An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi juma limanaw min ye mɛn kalo yale tile 24 de sɔrɔ san 2024 k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔn aw ka timinanja la k'an lamɛn ani k'an filɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen min y'aw ka kunnafoni sɛbɛnw ye olu lakali waati sera an fɛ yan ladala jɛmukan don min bɛ sigi don o don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ ntɛnɛn la fo ka se juma ma ayiwa min ye kunnafoni sɛbɛnw ye minnu bɛ fasiri an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ don o don ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan gafew kɔnɔna la anw ta ye ka se ka kunnafoni sɛbɛn ninnu bamayɛlɛma aw ye bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na sabu o fana ye an ka baara ye jamanaw ni an sigilen o de kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn arajo joliba fana ka bamako yan segu sikaso min ye bɔlɔlɔw sanfɛla la an ka page facebook joliba tv news ani an ka page youtube minnu bɛ k'an filɛ yen nɔ arajo joliba bɛ lamɛn canal plus fana sanfɛ nin waati in na i mana kɛ diɲɛ fan o fan numéro 589 i mana o kɔri ka ban i b'an sɔrɔ o kuma na fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn nin yɔrɔ ninnu na an b'aw bɛɛ fo an b'a fɔ a n'aw danse awa gafe minnu bɔra bi minnu b'an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ nouvelle horizon le soft min ye les échos ye le soir de bamako ni fasiridi sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu lakali aw ye ladiriya kɔnɔ sisan o kuma na an b'a fɔ yen na aw ka tulo kɛrɛmɔ sigi an b'a daminɛ ni min ye nouvelle horizon manaw fasiridi sɛbɛn in kuma na a ko wulikajɔ ani taama o dɔ bolo dalen bɛ mali kɔnɔ yan ni ala ye kalo kura yira n na o tile 7 awa ko juin kalo tile 7 fasiri yɛrɛ kɛlen bɛ ka kuma in k'a sigiyɔrɔma a ko juin kalo tile 7 walima kɛlɛ dayɛlɛli awa fan fila ni ɲɔgɔn cɛ mali kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ limanaw ko ni meeting ba fila min n'o bɛna boloda a bɛna boloda awa san 3 min ye colonel asimi goyita ka san 3 sɔrɔ fanga la awa ni jateminɛ kɛ yɔrɔ vendredi n k'a fɔ juma awa min ye juin kalo tile 7 san 2024 a bɛ bɛn o don de ma o don fana de bɛ bɛn min ye jamanakuntigi colonel asimi goyita ka san 3 sɔrɔli ye furanjɛla fanga ɲɛmaya la nouvelle horizon y'a jira k'a fɔ colonel asimi goyita awa ni maaw hakili b'a la ale ye awa kalenkasiyɛn kɛ jamana sariyatigiw ɲɛma ka jamana ɲɛmaya minɛ n'o ye furanjɛla fanga ye ko a donni kama kalo kura tile 7 awa ko jɛrɛ belebeleba 2 o bolodalen bɛ ka bila min bɛna kɛ a donni kama n'i y'a lajɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka ngwara da fanga la awa olu kɛlen bɛ k'a fɔ k'u bɛna bɔ k'u bɛna taamaba kɛ a donni kama a donni fana kama ko dɔw fana minnu bɛ furanjɛla fanga nɔfɛ n'u bɛ ka a senkɔrɔma don olu fana ko olu bɛna bɔ ka min ye jamanakuntigi colonel asimi goyita ye san 3 min kɛ fanga la ko ka o waleɲuman dɔn a ye sabu k'a ye baaraba minnu kɛ o san 3 kɔnɔ n'u k'a ma ko 3 ans de héros national o fana bɛna sigi sen kan waati kelen fana maa minnu kɛn bɛ ka ngwara da fanga na olu ko olu bɛna bɔ ka gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen n'o ye jamana yɛrɛ gɛlɛya ye vie chère ka taa se kurantigɛ banbali ma k'olu fana bɛna bɔ k'o da kɛnɛ kan o y'olu fana fɛla ye nouvelle horizon ko ni wulikajɔba 2 min filɛ nin ye n'a bɛɛ bɛna kɛ don kelen yalima a bɛna se ka kɛ wa o ye ɲininkali yɛrɛ ye k'a sɔrɔ yɔrɔ bamako tigi b'o la o tigi ye min ye o ye gouverneur ye gouverneur de bɛ yamaruya di k'a fɔ a ye bɔ a y'a ka laɲiniw kɛ synergie d'action pour le Mali synergie d'action pour le Mali o ye jɛkulu ye min kɛn bɛ ka ngwara da fanga la olu ko k'u bɛna bɔ ka bɔlɔ minɛ o waati kelen limanaw jɛkulu min fana bɛ yen n'o ye collectif pour la défense des militaires n'o ye CDM ye ale de fana kelen bɛ ka a ka jɛrɛ boloda nin donni kama nin jɛkuluba 2 in awa ni kelen ko k'olu na bɔ u yɛrɛ ka kumakan min bɛna kɛ bɛɛ lajɛlen da o ye ko ASSO la continuité ASSO tɛ maa wɛrɛ ye o ye Asimi Goyita de ye ko ASSO ka tɛmɛ ni baaraw ye ko minnu fana bɛ yen n'olu bɛna u ka bɔli kɛ ko kurantigɛ bɛ yen gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ayiwa n'i ye a lajɛ olu fana y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna jɛn ni a ye k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ k'u b'u da de a kan n'i y'a lajɛ kɔsa in na yɔrɔ jagokɛla dɔw n'o ye commerçant détaillant ye olu ni colonel Asimi Goyita ye olu bisimila n'o ye bɛn ni kelenya tɔnba CDM ye a jira k'a fɔ ko u b'a ɲini bɛɛ de fɛ sa bɛɛ ka bɔ nin donni in kama i kɛra jagokɛla ye o i kɛra politikimaa ye o
i kɛra hali jamanaden gansan ye bɛɛ de ka bɔ nin don in na k'a fɔ ko na jamanakuntigi colonel Asimi Goyita senkɔrɔma don do a ye san 3 min kɛ fanga na wa k'u labɛnnen bɛ ja dɔ yɛrɛ b'u bolo ja min bɛ yen ni baarabaw bolo dalen bɛ minnu kɛra jamana kɔnɔ jamanakuntigi fɛ k'o na yira mɔgɔw la limanaw nka min ye collectif synergie d'action pour le Mali olu kɔni ye u ka don fɔ nka a bɛna kɛ yɔrɔ min na u ma fɔ palais des sports ko kuma fɔ n b'a la yɔrɔ dɔw fɔ n b'a la nka ko u na a bɛna kɛ yɔrɔ min na u n'o fɔ maaw ye don nataw la ni ye jateminɛ kɛ Fasiri Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ min kɔni bɛna kɛ nin ko in na siranya yɔrɔ yɛrɛ ye o ye k'a fɔ ni ninnu faratira ka nin jɛrɛba fila in kɛ a donni kama gouverneur n'a ye yamaruya di k'a bɛ sɔn ka kɛ a damana ko ye Bamako yan nɔ sabu fan fila de don minnu ka hakilaw tɛ kelen ye ko bɛ maa min bolo sisan o ye Bamako mara ɲɛmaa de ye n'o ye gouverneur ye n'ale bɛna yamaruya di nin ko in na n'o bɔra yen Limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko an ka taa Mali ni Moritani dancɛ la n'i y'a lajɛ nin waati in na ŋunuŋunukan dɔw de bɛ sen na k'a fɔ ko Mali k'ale ye laɲini kɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen ani Moritani dancɛ la a bɛ se kilomètre carré n'o y'a bonya ye o 400 ma ko Mali ye o minɛ Moritani na Limanaw kuma in bɛ k'a fɔ ko nka nin kɔni ye kuma minnu ye kuma lankolonw ye kumaw ninnu tɛ tiɲɛ ye sabu kunnafoni caman de bɔra k'a fɔ nin kuma minnu bɛ ka fɔ nin ye kuma ninnu tɛ kala kan kunnafoni minnu sɔrɔla kabi a bɛ tile damadɔ bɔ sisan n'i y'a lajɛ an ka minisiri min n'o bɛ an ka kɛlɛcɛw kunna colonel Sajo Kamara yɔrɔ kɔsa in na ale bɔra ka taa Moritani ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ a jirala k'a fɔ ko kuma in kunnafoni in bɔra o de la nka Limanaw sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a fɔ colonel Sajo Kamara ka taali la Moritani jamana kan nin kuma ma fɔ k'a fɔ de ko Mali wulila de k'a bɛna taa ka yɔrɔ dɔ bɔsi Moritani na ko kuma in ma fɔ colonel Sajo Kamara ka taama in kɛnɛ kan kuma ninnu tɛ tiɲɛ nin kɔni ye dɔw de ka kumaw ye ten bɔlɔlɔw sanfɛ walasa jamana fila in u bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min na n'o tɛ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye Mali tile kelen ma wuli k'a fɔ k'a bɛ taa ka yɔrɔ dɔ ɲini Moritani dugukolo kan Moritani yɛrɛ ma wuli k'a fɔ ko nin y'a ka yɔrɔ dɔ ye k'a bɛ n'o minɛ kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye Nouvelle Horizon ka kuma don a ko Mali ni Moritani ye jamana fila don minnu bɛ sigiɲɔgɔnya la n'i y'a lajɛ a bɛ ɲini ka na san 100 bɔ bi walima a ka ca ni o ye n'i y'a lajɛ kabi avril kalo tile 23 san 1913 Limanaw Mali ni Moritani dancɛ a bɔra n'i y'a lajɛ juillet kalo la san 1944 yɛlɛma nana don o de décret la k'a fɔ ko Mali ni Moritani u ka dancɛw bɛɛ ka dancɛ filɛ Moritani e ka dancɛ filɛ Mali e ka dancɛ filɛ nin ye k'a ta o donni ma fo ka n'a bila bi la fo ka n'a yɛrɛma hɔrɔnyaw ta fo an bɛ don min na ko bi maa ma mɛn k'a fɔ ko Moritani ka dancɛ filɛ ko Mali y'o sago walima Mali ka dancɛ filɛ ko Moritani y'o sago Limanaw nka waati laban in na kumaw de poyilen bɛ k'a fɔ ko Mali wulilen bɛ ko ka taa ka dancɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen dugu dɔw bɛ yen i n'a fɔ Tafara Taskal El Uleita Davo Kabara nin bɛɛ lajɛlen ye dugu ye minnu bɛ Mali fɛ dugu wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ Tegere Kole Kolembin ani Kolembin fo ka taa se Jelmayel babolo dɔ de bɛ yen Limanaw babolo in ale de bɛ Moritani Mali dancɛ fɔ o babolo in Limanaw o ma tunu o babolo in bɛ yen dancɛ kɛra ka o de kɛ nka hali sisan o babolo in bɛ yen nka maa dɔw de wulilen bɛ bi Limanaw ka nin kuma fɔ babolo in yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Karakoro babolo in tɔgɔ de ye ko Karakoro ale de bɛ Mali ni Moritani dancɛ i sera yen dɔrɔn i sera Mali dan na walima n'i y'ale sago i donna Moritani jamana kɔnɔna la nka kuma min bɛ ka fɔ sisan Nouvelle Horizon ko kuma ninnu tɛ tiɲɛ Limanaw n'an bɔra yen n k'a fɔ baarakɛla dɔw bɛ yen minnu bɛ Institut Géographique du Mali u k'a ma ko IGM Limanaw nin baarakɛla ninnu k'u b'u kɛlɛ sen kan kalo 24 sara o de ma di u ma fo sisan o kɔni y'a jira k'a fɔ tile 2 baara tɛmɛnen kɔfɛ ko fo u ka saraw ka di u ma sabu a bɛɛ lajɛlen contractuel ye a bɛ se maa 60 ɲɔgɔnna ma minnu wulilen bɛ k'u jɔ fo u ka saraw ka di u ma u ko u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Limanaw ko u ka saraw ka di u ma a bɛɛ lajɛlen bɛ lafasali kulu min n'o ye UNTM fo ka taa se CSTM ma Institut Géographique du Mali ko kalo 24
olu tɛ AMO la u tɛ INPS la wa u ka saraw fana tigɛlen don yɔrɔ o fana o ka gɛlɛn dɛ limanaw an ye ni kunnafoni bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le soft limanaw a kumana awa ko limanaw ni maa jugu fila farala ɲɔgɔn kan awa a kan ka kɛ sababu ye i k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la dɛ bi bi in na Mali jugu fila bɛ yen n'o ye bamanciw ye rebelles ni djihadistes ninnu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kalo 7 bi kɔfɛ awa min ye kalo 7 awa o tɛmɛnen kɔfɛ Kidal marabolo kɔnɔ yɔrɔ Mali finitigiw Russie ka dɛmɛ kɔnɔna la Russie ka marifa ninnu n'o ye Kalachnikov ye soft y'a jira k'a fɔ ko bamanci kɔrɔw n'o ye rebelle kɔrɔw ye olu gɛnna ka bɔ Kidal awa n'i ye jateminɛ kɛ Kidal marabolo foyi t'u bolo u ka mara foyi tɛ Kidal kan bi u fanga banna n'i y'a lajɛ limanaw ko bi o djihadistes walima o rebelles de bɛ fɛ tuguni ka fari kura da ka fara ɲɔgɔn kan soft y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔkun laban yɛrɛ la n'i y'a lajɛ ko kumakan dɔ bɔra kumakan ye awa bamanci kɔrɔ n'o ye Algabas Agi Intala k'a kumaw yɛrɛ cayalen bɛ jateminɛlikɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bi kosɛbɛ ko kumakan in a bɛ min ko fɔ k'o ye bɛnkan dɔ de ye awa bamanciw olu ni ɲɔgɔn cɛ jatigɛwale tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnen la cadre stratégique pour la défense du peuple de l'Azawad n'o ye CSP DPA ye ani groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM walima n'o mi diya i bɛ se k'a fɔ fana ko GNIM o bɛɛ lajɛlen y'a tɔgɔ ye minnu dulonlen bɛ Al-Qaïda Maghreb islamique la limanaw n'i y'a lajɛ ko nin fara ɲɔgɔn kan in awa fara ɲɔgɔn kan in bɛ yen nka bɛɛ ta b'i kɔnɔ an bɛ waati min na ko sisan jɛkulu in na ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye Mouvement National de Libération de l'Azawad MNLA a na kɛ ale kɛlen bɛ ka a ta b'a kɔnɔ ale ma sɔn ka fara u kan fɔlɔ sabu a na kɛ ale ka laɲini wɛrɛ b'ale fɛ nin ko in na ko o tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ dialogue intermalien n'o ye sigikafɔ min kɛra malidenw ni ɲɔgɔn cɛ kɔsa in na awa ni cadre stratégie pour la défense de l'Azawad ani groupe de soutien à l'islam et aux musulmans walima GNIM awa olu si ma ye a ko kɛnɛ kan Algabas Agi Intala wo Yad Agali wo nin si ma ye a ko kɛnɛ kan ninnu kɔni fɛla ye min ye bi min ye Mali fanga ye kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu sigilen bɛ Bamako yan ka olu kɛlɛ tiɲɛ don ko nin jɛkuluba fila in n'o ye mouvement armé ninnu ye awa u ka kuntilennaw tɛ kelen ye nka bɛɛ n'a ka hamina don bɛɛ n'a ka yeta de don n'a fɔra k'olu ka fara ɲɔgɔn kan bi awa fasiri y'a jira k'a fɔ ko fanga ban de don nka u ka fara ɲɔgɔn kan u ka hɛrɛ b'o fana na n'i y'a lajɛ bi yɔrɔ ninnu gɛnnen ka bɔ Kidal mara kɔnɔna la se wɛrɛ t'u ye ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali jamana kɛlɛ u ka laɲini wɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka Mali tila Azawadi ko kuma min b'u da k'a daminɛ Algérie dancɛ la fo ka n'a bila Mopti limanaw o de y'u ka laɲini yɛrɛ ye o ye Algabas Agi Intala ninnu ka laɲini ye nka jɛkulu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Yad Agali ka mɔgɔw ye n'o ye Al-Qaïda mɔgɔw ye olu ta ye diinɛko kɛlɛ de ye olu ko fo ka diinɛ de diyagoya sigi Mali kɔnɔ wa diinɛ ka baara kɛ ni sariyaw ye diyagoya o ka kɛ diinɛ ye o ka sigi Mali kɔnɔ yan limanaw nka bɛɛ n'i ka laɲini tɛ nka ni ninnu ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan fasiri soft y'a jira k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ maa fila farala ɲɔgɔn kan minnu ka hakililaw tɛ kelen ye ni maa fila yɛrɛ tilala ka kɛlɛ kɛ maaw ma ta ba la waatinin mɛnna dɔɔnin jamanaw min ye nin GSIM ani ni bamanci ninnu n'o ye Algabas Agi Intala ka mɔgɔw ye u tira ɲɔgɔn na nka maaw ma ba don a kunnafoni na bi bi in na n'olu de ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan jamanaw laɲini wɛrɛ t'u bolo dɛ ka jamana faamaw kɛlɛ walima Mali finitigiw ka olu kɛlɛ bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Mali finitigiw faama maa tɛ yen min bɛ se k'i jɔ olu ɲɛ bi olu bɛ ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɛ u sennɔ ye jamanadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na o fanga bɛ Mali armée na bi a se b'u ye ni ninnu ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan jamanaw n'a kunnafoni carila nin cogoya la ni Algabas Agi Intala a kuma yɛrɛ bɔr'o da n'a sɛbɛntiyara a kan ka lasɔmini kɛ jamana faamaw fan fɛ k'u hakili to nin yɔrɔ la ninnu ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɔlɔlɔ fana lase jamana ma dɛ kunnafoni de y'o ye le soft de y'a fɔ limanaw yan'an ka bɔ soft kɔnɔ ko nin ye dɔnkilidala dɔ ye ale kɔni kiri y'a ɲangi san kelen kaso nka kaso in tɛ i n'a fɔ a bɛ to kaso la nka juru de bɛ don a la u k'a ma nanzarakan na ko sursis n'i y'a lajɛ Lasana Hawa Sisoko ale de ko don
Lasana Hawa Sisoko ye dɔnkilidala ye jamana yɔrɔ nin waati na bɔlɔlɔ kana n'o ye cybercriminalité ye yɔrɔ i mana ko caman bɛ ale de bɛ ye bɔlɔlɔ sanfɛ awa kiiriso min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale kɔni bɛ kɔlɔsili sugu bɛɛ lajɛlen la bɔlɔlɔ kana k'a kɔlɔsi n'i y'a lajɛ ko kabi octobre kalo la san 2023 min ye awa kunnafoni dɔ carina dɔnkili dɔ don min ni a bɔra Lasana Hawa Sisoko da awa ko dɔnkili a bɔra mai kalo tile 13 san 2024 in na ko nka o yɔrɔ kelen na tribunal min bɛ cybercriminalité kunna awa dɔnkili in kɔnɔ a na kɛ siya woloma kɛlɛ de bɛ dɔnkili in kɔnɔ sabu Lasana Hawa ka dɔnkili in kɔnɔ a ko ale ye jɔn de ye k'ale bɔra jɔnw na ko wa k'ale bɛ jɔ ni o jɔnya ye limana o dɔnkili de b'a da yɔrɔ nin waati in dunna n'i taara a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na a bangena yɔrɔ min na o ye Kayi mara ye Kayi mara in na yen limana o jɔnyako kɛlɛ de bɛ yen dɔw bɛ yen olu bɛ ka jɔnya kɛlɛ kɛ jamana faamaw yɛrɛ b'a jɔnyako kɛlɛ la n'i nana dɔnkili da ko e ye jɔn ye minnu b'a kɛlɛ la k'olu tɛ jɔn ye yɔrɔ olu na dimi o k'a daminɛ san 2018 ka na san 2020 fo ka n'a bila san 2022 awa jɔnya walew kɛlɛw kɛra Kayi mara in kɔnɔ fo fagaliw yɛrɛ bɔra a la n'i y'a lajɛ n'a fɔra ko e min bɛ dɔnkili da e kan ka kɛ misali ɲuman ye nka ne ye dɔnkili da ka tila ka n'a fɔ ko e bɛ tila ka jɔnya sankɔrɔta kiiri wulila a nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pôle national de lutte contre la cybercriminalité kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigida 6nan commune 6 ale de ye kiiri in tigɛ hali n'a sɔrɔla maa min ye awa wele bɔgɔ jene ka ale ko k'a yafara sabu u y'a ko kɛ teriya ye nka u n'a ta o ta kiiri fana ni maa ka hakilila tɛ kelen ye Lasana Hawa Sisoko limana ko a ɲangina san 1 kaso nka san 1 kaso in tɛ n'a fɔ a bɛ datugu kaso kɔnɔ yen a bɛ to yen nka kangari de bɛ da ye k'a fɔ i ye dɔnkili min da nin ye dɔnkili kana segin a kan bilen dɛ n'o tɛ awa a bɛ se ka na ni balawu ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min bɛ ka kɛlɛ ni e y'o dɔnkili da yɔrɔ o tɛ ka tulu kɛ tasuma kan tuguni limana o kunnafoni de filɛ an ye nin bɔ soft kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra ye fasiri sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko les échos limana fasiri in kumana a ko Bafulabe bɛ mara la écho ka ni kunnafoni ye kunnafoni misɛnninw ye a ko Bafulabe bɛ mara la ko nin ye musomanin dɔ ye min si bɛ taa san 12 ɲɔgɔnna la awa ale tora ji la a kɛra Mahinadi Bafulabe bɛ mara la n'i y'a lajɛ limana musomanin a si bɛ san 12 la ko a taara minɛnko de la min ye Bafulabe awa ba dɔ bɛ yen awa a taara minɛnko la yen waleya in yɛrɛ kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen de mai kalo tile 20 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati limana ale taara minɛnko la nka sababu de tun bɛ ji la yen ko a na kɛ a tora ji la kunnafoni carilen kɔfɛ min ye maaw ye u ye fure cɛ ka bɔ ji la limana ka taa mara su marayɔrɔ la n'o ye mɔriku ye o dugusajɛ u y'a ka janajaw kɛ o kɛra Mahinadi i n'a fɔ kunnafoniw y'a lase cogo min na o mana bɔ yen yɔrɔ min bɛ yen n'u kama ko Marigu ale fana ye Yuwaru mara la limana ko nin ye jagokɛla dɔ ye ale fana jasora ka taa ni a ye Marigu filɛ nin ye Ndojiga commune de la Ndojiga fana bɛ Yuwaru ale cercle kɔnɔ n'i y'a lajɛ ko nin ye jagokɛla dɔ de ye awa san 60 ɲɔgɔnna awa ko cɛ marifatigi dɔw nana ale jaso ka taa ni a ye minnu ma lakodɔn a kɛra tarata tɛmɛnen mai kalo tile 21 san 2024 limana jagokɛla in ko a yɛrɛ Marigu ka don a bangena yen ko dugudenw yɛrɛ dɔw ka fɔ la ko maa minnu nana ta ka taa n'a ye u taa yɔrɔ ma se ka dɔn u taara n'a ye yɔrɔ min na o maa kelenw tilala k'a jira k'a fɔ ko nin y'a mɔgɔ 17 de ye min jasora awa min ye Ndojiga ale commune kɔnɔna la Yuwaru ale cercle kɔnɔ cɛ marifatigiw fɛ maa minnu n'u ma se ka lakodɔn ko Yuwaru marabaw awa u y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ nin ko in bɛ se ka dalasa cogo min na sabu ka maaw ta ka tunu ni u ye awa cogoya tɛ dɔn a la o fana o kɛmɛ dadigi ye u la bi studio tamani de ka kunnafoni don a na kɛ écho maaw y'a sɔrɔ olu fɛ jamana ale écho kelen ka kunnafoni la ko nin ye awa maaw b'u yɛrɛ dilan yɔrɔ min na k'u yɛrɛ cɛ ɲɛ n'o ye Glamour Institut et Salon awa ko a tigi ko a ma bila mandat de dépôt la fiyewu ko nin kɛra araba kunna sini yɛrɛ mai kalo tile 27 ko Glamour Institut et Salon a tigi u y'a bila mandat de dépôt la n'o ye kaso ye
ka sababu kɛ k'a ye baara dɔw kɛ baara minnu tɛ sariya kɔnɔ ani fana ka tila ka fɛn tɔgɔ ta ka d'a yɛrɛ la a yɛrɛ ka baarayɔrɔ la min t'a a ka baarayɔrɔ tɔgɔ ye n'i y'a lajɛ ko muso denmisɛnnin n'ale de Glamour Institute et Salon o ɲɛmɔgɔ ko a bilala garde à vue la o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen mɛ kalo tile 20 o kɔfɛ ko dɔw y'a wele bɔgɔ jeninen kan n'o ye plainte dɔ ye n'o ye ordre des médecins olu de ye a wele bɔgɔ jeninen kan ko o ka kunnafoni na o secrétaire administratif adjoint le conseil national de l'ordre des médecins docteur Abdul Kamisogo ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ko ni muso in weleli sariya ɲɛkɔrɔ ko dɔwɛrɛ tɛ ko u y'a ye TikTok ni réseaux sociaux n'u k'a ma ko TikTok u y'a ye o de sanfɛ ko maa caman bɛ yen o bɛ ka muso in a ka kumaw fɔ o de la ko institut tɔgɔ min n'o b'a la nin ye ko a bɛ fɛn baara caman kɛ baara minnu bɛ yen n'o de ye ka sɔniw da ka maaw farikolo dilan a bɛ pikiriw kɛ mɔgɔw la maaw ka hakɛ to ka sigiyɔrɔw k'o bonya walima ka pikiriw kɛ u la k'i farikolo ɲɛ walima ka hali dogoyɔrɔw maaw ka hakɛ to ka olu bila i yɛrɛ sago la o n'a ɲɔgɔnna caman ni fɛn minnu filɛ n'a bɛ ninnu furakɛ min ye ordre des médecins y'a jira k'a fɔ a bɛ ka fɛn de kɛ fɛn min bɛ yen n'a ma yamaruya la wa ko a n'a kɔlɔlɔ don min ye Glamour Institute yɛrɛ a ɲɛmaayaso tilala ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ja dɔ kɔnɔna la a yɛrɛ ko ale ye nin kalan de kɛ jamana kɔ kan o de y'a to ale bɛ ka nin baara in kɛ ko tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ a ka garde à vue la u y'a bila ka taa kaso la n'o ye mandat de dépôt ye min ye pôle de lutte contre la cybercriminalité ale de ye o baara in kɛ docteur Abdul Kamisogo ale tilala ka ɲɛfɔli min kɛ a ko k'olu ka laɲini kun tɛ k'a fɔ ko ka muso don kaso la nka olu kun y'a f'a ɲɛna de olu ye dɔgɔtɔrɔw ye a bɛ ka baara min kɛ nin ye kɔlɔlɔba de bɛ baara in na a k'a dabila nka k'olu kun b'a dabɔ k'a ka taa kaso la Barakisa Kone de ye nin fasiri kɛ jamana an ye nin bɔ Eco kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako wula ale ko bi na premier ministre docteur Choguel Kokala Maïga gouvernement ɲɛma k'a da de nin bɛ a da de nin bɛ mun na ko Choguel ɲininkali yɛrɛ kelen bɛ ko docteur Choguel Kokala Maïga taalen bɛ mini fasiri a ko maliden caman bɛ ka o ɲininkali kɛ a yɛrɛ la bi ko Choguel ka makun a bɛ mun de kan gouvernement ɲɛma bɛɛ b'a dɔn maa min don maa da de nin tɛ a ka kumaw ka ca a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kumabaw fɔ malidenw de bɛ ka u yɛrɛ ɲininka bi premier ministre docteur Choguel Kokala Maïga a da de nin bɛ mun na kun jumɛn kɛlen bɛ ka da de waati laban ninnu na yɔrɔ Choguel Kokala Maïga yɛrɛ n'i y'a nacogo lajɛ a filɛ jɔyɔrɔ min na n'o ye premier ministre ye kabi furancɛla fanga ye yɛlɛma dɔw boloda n'o ye rectification ye ni a tun bɛ jɛkulu min ɲɛmaaya la n'o ye M5 RFP ye ni wele bilal'a ma k'a fɔ k'a kana kɛ premier ministre ye o kɔfɛ min ye yanni o ka kɛ yɔrɔ gouvernement ɲɛmaa kelen n'o ye docteur Choguel Kokala Maïga ye ale ka to o comité stratégique ɲɛmaaya in na o Choguel kelen ale de tun ye fɛn fasugu bɛɛ lajɛlen fɔ sɔrɔdasiw ma ka tila k'a fɔ ko CNT n'o ye conseil national de transition k'o tɛ sariya kɔnɔ wa ko jamanadenw ka fɛn sigilen tɛ o ye Choguel kelen ka kuma ye yan'a ka na premier ministre la a nanen kɔ premier ministre la baara kɛra fo Choguel nana sɛgɛn a taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la o kɔfɛ min ye colonel Abdoulaye Maïga ye o nana a nɔna bila Choguel a nanen kɔfɛ a tilala ka taa o CNT kelen ɲɛmaa fɛ yen ka taa fɔ ɲɛna k'ale ka bana ko a nɔgɔyara ka tila ka taa yan'o cɛ a bɔra jamanakuntigi fɛ yen fasiri ko Choguel Kokala Maïga a tora ni yɛlɛma la fo kana bila n'i y'a lajɛ Choguel an bi waati min na ko sisan ko donc maliden caman yɛrɛ kun y'u yɛrɛ ɲininka dɔw yɛrɛ kun hakilila ko ani finitigi minnu bɛ fanga la bi a n'olu tɛna se ka nin waatiba in bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka limanaw Choguel a ye jija dɛ a ka premier ministre a b'a jɔyɔrɔ la fo ka se sisan ma n'i y'a lajɛ transition n'o ye furancɛla fanga ye an b'a kɔnɔna la bi yɔrɔ ani politikimaaw caman bɛ yen a n'olu fɔra ɲɔgɔn kɔ ka sababu kɛ a ka kuma cogoyaw ye kabi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binna fo kana se an bɛ don min na ko bi hali jamana yɛrɛ kɔ kan i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen jamana caman bɛ yen
olu ni Mali fɔra ɲɔgɔn kɔ ka sababu kɛ premier ministre ka nin kuma ninnu ye nka caman yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ ko premier ministre ani sɔrɔdasiw tɛna ɲɛ ko la nka hali sisan a n'u bɛ ɲɔgɔn bolo waati min na limanaw MPR ɲɛmaa ye ni politique tɔn dɔw y'a jira k'a fɔ ko maa don a ka baara ye farafarali de ye ko dialogue intermalien yɛrɛ baara bɛ kɛ waati min na n'o ye sigikafɔ ye ko a nana gafe dɔ bɔ o gafe in yɛrɛ ko a ma tɔ foyi to a yɛrɛ bɛ misali ta maa min kan n'a bɛ baara kɛ n'o ka hakilinaw ye n'o ye général Musa Tarawele ala ka hinɛ a la limanaw o ye baara kɛ ni premier ministre dɔw ye i n'a fɔ Jango Sisoko walima Dr Zumana Sako limanaw ko a ma tɔ foyi to olu la a ka o gafe in kɔnɔna la n'i dun y'a lajɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga ka gafe in kɔnɔ maa caman bɛ yen i n'a fɔ minnu ye démocratie kɛlɛ kɛ a ye ko latɔn a caman na ɲininkali de bɛ ka kɛ bi n'a sɔrɔla premier ministre a danɛnen bɛ kab'a ka gafe in kuma cayara a bɛ ka makɔnɔni de kɛ wa ka se ka jaabi di o ma ko fɔlen ninnu ma wa o de fana ye ɲininkali yɛrɛ ye limanaw n'an bɔra yen an b'a kun cɛ ni kunnafoni fila ye ko an ka jɛkulu min sigilen bɛ ka kalataw labɛn n'o ye autorité indépendante de gestion des élections bakurunba la u k'a ma ko EJ ko EJ baarakɛlaw bɛ Wagadugu nin waati na Burkina Faso jamana kan kabi araba tɛmɛnen nin bɛ don hukumu kɔnɔ ko yɔrɔ jamana fila in Mali ni Burkina u bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ n'o ye Alliance des États du Sahel n'i ye jateminɛ kɛ min y'an ka EJ ye maa min bɛ u ɲɛma ka taa o ye Usumani Tarawele ani maa 5 wɛrɛ ka se ka taa Burkina Faso u fana ka jɛkulu min bɛ kalata labɛn u ka jamana kɔnɔ ye n'o ye commission électorale nationale indépendante CENI k'u n'olu bɛna jɛ ka ɲɔgɔn faamuya ka hakililaw falen kalata ninnu baaraw bɛ se ka taa sira minnu kan yɔrɔ yanni o cɛ u fana ka CENI nana Mali la yan waati min na Mali jamana ye référendum kɛ n'o ye an ka sariya sunba o kalata baaraw kɛra u fana nana ka na misali ɲini k'a lajɛ anw fana ye kalataw kɛ cogo min na ka se ka o fana misali ta an ka EJ fana segilen filɛ nin ka taa u fɛ yen limanaw nin bɛ min ko fɔ k'a fɔ dɔrɔn Burkina Faso ni Mali u bɛ baara ɲɔgɔnya la kalata baaraw u ka se k'o lajɛ baaraw fana bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na bɛn ani kelenya kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye limanaw Sikaso ko nin ye balaka wuli dɔ ye Cunga ani balaka wuli min kɛra Sikaso sugu Medini suguni na Sikaso Medini sugu kɔnɔna la ye ko ani sanubɔyɔrɔ dɔ n'o ye damada min bɛ Dajan limanaw a jarala k'a fɔ yen ko office central des stupéfiants min filɛ Sikaso a ka dagayɔrɔ min filɛ Sikaso ka daminɛ mɛkalo tile 17 ka taa bila tile 20 na san 2024 ko u ye jɔ ɲɛmisɛn fili limanaw jɛ ɲɛmisɛn in a bɔra ni jɛgɛ kumabaw ye sabu n'i y'a lajɛ Dajan furu commune kɔnɔna la Kajolo fanfɛla la ani Sikaso sugu n'o ye Medini suguni ye ko maa caman de bɛ yen minnu minɛna limanaw u tɛ dɔwɛrɛ la dɔrɔgu feere ɲɛnɛminifɛn feere walima furakisɛ feere limanaw juma mɛkalo tile 17 tɛmɛnen na a jarala k'a fɔ kunnafoni minnu sɔrɔla chef d'escadron Kanute ale n'a ka cɛdenw k'olu ye Cunga ni balaka wuli kɛ Sikaso sugu Medini suguni kɔnɔna la limanaw ko u taara bɔ min kan carton 54 o tun bɛ cɛ dɔ ka pièce feere butigi kɔnɔ yɔrɔ pièce feere butigi n'i taara carton sɔrɔ yen min bɛ furakisɛ kɔni ko fɔ olu tɛ sugu kelen ye limanaw cɛ in a y'a mɛn k'a fɔ ninnu nana a bolila o kɔni bɛ ka ɲini bi walasa k'a bila sariya ka bolo kan min ye Cunga ni balaka wuli filanan ye o kɛra ntɛnɛn mɛkalo tile 20 san 2024 Dajan ale Ndamanda la furu ale commune kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ yen OCS maaw Sikaso u taara bɔ min fana kan o Ndamanda in na yen limanaw ko maaw bɛ furakisɛ feerew de la yen n'i y'a lajɛ furakisɛ minnu bɛ yen n'o ye ɲɛnɛminifɛn cannabis couche ani tramadol fo ka taa se diazepam ani rivotril nin bɛɛ ye furakisɛw ye u taara bɔ minnu kan limanaw waati yɛrɛ cogoya kama ko Sikaso OCS n'o office central de lutte contre les stupéfiants limanaw k'a bɔra nin kan Sikaso ani min ye Kalana fanfɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la damanda min bɛ yen
limana o yɛrɛ t'a bɛɛ ye ko min bɛ tali kɛ commissaire de police awa min filɛ nin ye awa ni yɔrɔ kofɔlen in na Danseni Kone ale n'a ka cɛdenw Buguni mara fana na hakililajigi dɔ olu fana ye cunkan ni bala ka wuli kɛ u taara bɔ ayiwa maa 3 kan limana ko furakisɛ 1730 ayiwa miligramme 225 o de sɔrɔla olu bolo ani diazepam o sachet 250 limana fo ka taa se cannabis o fana ɲɛnɛminifɛn ye o kilo 50 o de sɔrɔla olu fana bolo an b'a fɔ ko bravo OCS ma minnu bɛ Sikaso an b'a bila yan limana an ye sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔ o kuma ni ala sɔnna ntɛnɛn dɔgɔkun nata in an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ an n'o lakale aw ye a kana ɲinɛ su in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw ka jɛmukan n'o ye jama ko de ale kɛnɛ kan min ye diinɛw bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ ani sigiɲɔgɔnya Mali kɔnɔ yan bɛɛ ni keleya kɔnɔ an ye wele bila diinɛmaw ma awa an bɛna sigi ka kuma o fana kan su in na nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye jama ko de ale kɛnɛ kan yanni o cɛ ne b'a fɔ a ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ